Wattabaw, yahudiyaw tugura fɛn kɔ, ma tatluhu sayatin ala mulku Suleimana, setaniw fana tugura min kɔ Suleimana ka mara wagati la, ala ahadi mulki Suleiman. Yahudiyaw, tuma min u ye Ala ka kitabu fili, parce que hadamaden, Dramani Sɛdi y'o de fɔ a ka tafsiri kɔnɔ, n'i ma Ala bato dɔrɔn, i bɛ fɛn wɛrɛ bato. Hadamaden tɛ se ka to ten koyi. Ala y'i da min kama, k'i ɲamara ni min ye, n'i m'o kɛ dɔrɔn, i b'a tana kɛ. Ni hadamaden ma Ala kelen pewu bato, i bɛ fɛn wɛrɛ bato, ou bien i bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. I lankolon tɛ se ka to. N'i ma tiɲɛ ta, i bɛ nkalon ta. Ni nafolo b'i bolo, n'i m'a nafagati k'a don Ala ka sira la dɔrɔn, i b'a nafagati k'a don setanɛ ka sira la. Sika t'a la, n'i kɔni tɛ kelen na, i bɛ kelen de la. O tuma min yahudiyaw, Ala ka kitabu min dira u ma, u y'o fili u kɔfɛ, u taara juman ta? U taara nkalon ni dabali ta. Tuma min ye kitabu to yen, u taara dabali ta, u taara nkalon ta. Ala ko wattabaw ma tatlu sayatin ala mulki Suleiman. U tugura fɛn kɔ, setaniw fana tugura min kɔ Sulemana ka mara wagati la. Dabali minnu tun bɛ setaniw fana bolo, n'u tugura o dabali ninnu kɔ, n'u tun b'u kɛ Sulemana ka mara wagati la, awa, yahudaw fana tugura o dabaliw de kɔ. Wa ma kafara Suleiman, Sulemana ma kafiriya dɛ. Setaniw tugura dabali minnu kɔ, n'u tun bɛ baara kɛ n'u ye Sulemana tile la, a ka mara wagati la, Sulemana ka baaraw tɛ dɛ. Wayi, ni dabali kɔni, ka baara kɛ ni dabali kɔni ye kafiriya de don. Sulemani ma baara kɛ ni dabali abada. Sulemana tɛ kafiri ye. Wa ma kafara Suleiman, Sulemana ma kafiriya dɛ. Sulemana ma baara kɛ ni dabali ye, a tɛ dabali dɔn, ale ma kafiriya. Walakinna sayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Ni setani ninnu de kɛra kafiriw ye tuma min tun bɛ mɔgɔw ladɔnniya dabali la. Balima, dabali, u b'a fɔ ale de ma ko kɔrɔtɛ. U ko a ma sihiri mun na? Parce que a bɛ kɛ dogo de la, a bɛ kɛ dogo de la ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama. Arabukan na, u b'a fɔ fɛn dogolen de la ko sihiri. E m'a ye, min ye su laban, a welela ko sahar, su laban. Mun na? Ko minnu bɛ kɛ a kɔnɔ, u bɛ dogo de. Ko minnu bɛ kɛ su laban in na, o bɛ dogo de. Mun na a sahur, dumuni min bɛ dun su laban na, ko sahur? Parce que a bɛ dun wagati min, sufɛla de don, a bɛ dogo de. Fa kullu shay khafiya sababuhu yusamma sihira. Fɛn o fɛn n'a ka sababu dogolen don, arabukan na, u b'a fɔ a ma ko sihira, ko dabali. Wa amma fi sharai, mais sariya la, dabali ye min ye, fa innahu yankasimu la qismaini. An ka silamɛya sariya la, ni sariya ko dabali, dabali bɛ tila ka taa tila yɔrɔma fila. A sihirul haqiqi, dabali dɔ bɛ yen, o ye haqiqa de ye, sɛtanɛ baara dɔ dɛ, mais tiɲɛ don, u b'a kɛ mɔgɔ la. A bɛ se ka, u bɛ se ka dabali dɔ k'i la, a b'i faga. A bɛ se ka fa don i la. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la fana k'i tulo gɛrɛ, i tɛ fɛn mɛn. Dabali bɛ se ka k'i la k'i ɲɛ fiɲɛ. Dabali bɛ se ka k'i la k'i kɛ k'a kɛ komi fɛn dɔ i b'a kɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ i t'a kɛ. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la ni man di dusukun ye, k'i dabali ni dusukun b'a a kanu diyagoya. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la, i bɛ min kanu, k'a nege bɔ i la. U b'a fɔ nin ma sihirul haqiqi. Nin bɛɛ bon. Cogoya filanan, a sihiru taghyili, alqumar, alqumar. U b'a fɔ sihiru taghyili, sɛtanɛ baaraw de dɔrɔn. U bɛ fɛn dɔ de k'i ɲɛw la, ka fɛn dɔ k'i farikolo la, fɛn dɔ bɛ k'i ɲɛ kɔrɔ cogoya dɔ la k'a sɔrɔ a t'o cogo la. O dabali sugu, u b'o k'i ɲɛ de la. U b'a fɔ sihiru taghyili o bɛ alqumar, alqumar, u b'o o dilan. O ye qualité filanan, o de tun bɛ Firawuna ka dabalikɛla bolo. Saharu ayuna nasi wa sarhabuhum wa jaw bi sihri ajin. Aya wɛrɛ la, ayiwa, yuqayyalu ilayhi, yuqayyalu ilayhi min sihrihim, ha. Yuqayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Wala yuqayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Ala k'u ka dabaliw kɛra Musa ɲɛ kɔrɔ komi a bɛ taama de, k'a sɔrɔ a tɛ taama. U b'a fɔ nin de ma sihiru taghyili. Mɔgɔw filɛ k'o de kɛ. Ni dɔw b'a fɔ k'u b'u nɛn tigɛ, Ou bien dɔw bɛ muru kɛ k'ale yɛrɛ a yɛrɛ sɔgɔ ko muru tɛ don ale la. Ou bien dɔw b'a kɛ ko ale b'a kɛ ka don tasuma la mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ ko tasuma a b'a kɛ ka don tasuma la tasuma t'a jani. A ma don tasuma la dɛ. A kɛra aw de ɲɛ kɔrɔ komi a donna tasuma la k'a sɔrɔ a ma don tasuma la. U b'a fɔ nin ma sihiru tɛkiyili. A bɛ fɛn dɔ kɛ aw ɲɛ kɔrɔ ko a b'a kɛ ka tigɛ ka faga k'a sɔrɔ a t'a kɛ ka tigɛ ka faga dɛ. A kɛra e de ɲɛ kɔrɔ komi a tigɛra. Donc jundabi delila ka na ɲɔgɔnna ma u dabalikɛlaw a dɔw bɛ taa sugu la u bɛ muru kɛ kɛ wa k'a t'i kɔnɔ la ko bɛ ko ko kɔnɔ fo muru bɛ kan bɔ k'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ la dɛ aw ɲɛw de dabalira muru in kɛra komi a b'a kɔnɔ de kan k'a sɔrɔ a tɛ kɔnɔ kan dɛ aw ɲɛ de dabalira a kɛra komi aw ɲɛ kɔrɔ a bɛ kɔnɔ kan k'a sɔrɔ a tɛ kɔnɔ kan u b'a fɔ nin de ma sihiru tagiyiri nin de ye dabali cogoya filanan ye nin tɛ hakika ye dɛ nin ye sɛtanɛ baara de dɔrɔn k'a dilan k'a k'a kɛ ɲɛw la ani a dɔw yɛrɛ affaire de dɔrɔn n'u b'a dilan jundabi ciden ka sahaba dɔ don a delila ka na jama la don dɔ la koorilen bɛ cɛ dɔ la a b'a kɛ ka bamuru kɛ ka denmisɛnninw dɔ tigɛ o kɔfɛ a b'a fɔ denmisɛnninw ka wuli a bɛ wuli mɔgɔw bɛ kɔrɔ la u bɛ kabako a la ko e ka ko a b'a kɛ ka so faga de koyi ka ɲɛnama ciden ka sahaba in nana a ye jama in koorilen ye a ye jama fara k'a kun don ka cɛ lajɛ a b'a kɛ ka min kɛ a ma kuma a sagira ka taa a ka so k'a ka bamuru ta ka na a ye jama cɛ ci cɛ min b'a kɛ ka nin kɛ a y'a kantigɛ ka bɔ a la a ko n'a bɛ se ka su ɲɛnamaya a k'a yɛrɛ ɲɛnamaya fɔlɔ mɔgɔ de bɛ sɛtanɛ baara kɛ a bɛ kafira ni sɛtanɛ baara la aw bɛ jɔ k'o de lajɛ ko a b'a kɛ ka su faga ka ɲɛ mɔgɔ faga ka ɲɛnama a k'a yɛrɛ ɲɛnamaya fɔlɔ a y'a su dalen to yen donc ninnu ye dabalikɛla sɛtanɛ baarakɛlaw de u b'a fɔ olu de ma sihiru tagiyili donc dabali ye nin qualité fila de ye a ye ɲa yira n na yan fɔlɔ k'a fɔ ni mɔgɔ min ye mɔgɔ mɔgɔ ye dabali kalan dabali mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a lakalan mɔgɔw la i ye kafiri de ala fule k'o fɔ aya kɔnɔ a ko ma kafara suleiman walakinna sayatina kafaru yuallimuna annasa sihira ala ko suleiman ma kafiriya dɛ a ko setani ninnu de kafiriya n'u tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ ko a bɛ lesiraru de kalan mɔgɔ la ka jinna tɔgɔ de kalan mɔgɔ la ka kɔrɔtɛ ni dabali kalan mɔgɔ la ala de ko kafiri don a filɛ aya kɔnɔ yan ala de ko kafiri don o de y'a to ahali sunna wal jama b'a kɛ k'a fɔ n'a b'a kɛ k'a fɔ aw ye jamana kɔnɔ ko mori gana ka alimamiya tɛ taa ko mori gana ka alimamiya tɛ saha a delila de filɛ nin ye dɛ a delila de filɛ nin y'a bolo kuranna kɔnɔ dabalikɛla de don mori karamɔgɔ karamɔgɔ mori gana mori gana ni karamɔgɔba de don mɔgɔw bɛ taa moriya kalan bolo a b'aw kalan ayiwa jinna tɔgɔw la k'aw kalan katimuw la kafiri de don n'a kɛra alimami ye yɔrɔ min kana salli a kɔfɛ ala de ko kafiri don ayiwa n'a sara a kana ko a kana kasanke salli kana k'a kan mɔgɔ si kana dugawu k'a ye ko ala ka yafa ma ayiwa an kana su don silama kaburusow la an bɛ taa yɔrɔ dɔ de ɲini dɔrɔn ka taa a su don yen an t'a su don silama kaburuso la nin ye kafiriya y'a fɔlɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mɔgɔw lakala dabali la a jamana in fana kɔnɔ mɔgɔ minnu tun b'o baara sugu la olu de ye karamɔgɔbaw ye o jamana o dɔnni o jamana ko dɔnni jamana don dɔnni sugu jumɛn b'o jamana kɔnɔ mɔgɔ min yɛrɛ ala y'a ka kafiriya fɔ kuranna kɔnɔ ka jɛya olu de ye mɔgɔbaw ye anw bolo lesirarutigi gundotigiw katimutigiw mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ kalan katimu ni dabali ni kɔrɔtɛ la olu de ye mɔgɔbaw ye anw bolo olu de ye karamɔgɔbaw ye anw bolo ala bolo ala k'olu ye kafiriw ye wa ma unzila ala malakayini ani setaniw b'a kɛ ka fɛn kalan mɔgɔw la fana min jiginna malikiya fila kan bi babila malikiya fila in tun bɛ babila babila o ye dugu de a bɛ iraki dugu de don a bɛ iraki de ala ye malikiya fila jigin o dugu in fana la k'o kɛ lajarabi ye k'u fila kɛ lajarabi ye hadamadenw ye ala ye dabali d'u ma malika fila ala ye dabaliw d'u ma malika fila in tun bɛ babila haruta wa maruta malika dɔ in tɔgɔ de ye haruta malika dɔ in tɔgɔ de ye ko maruta wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru ni malika fila fana kɔrɔtɛ tun bɛ olu fana bolo n'u bɛ mɔgɔw lakala la ni ala ye olu kɛ lajarabi de ka taa danfɛnw ma bon malika fila in t'i lakala kɔrɔtɛ la abada u b'a f'u ye de ka d'a kan dɛ Ko Ala ya anw ci, Ala ya anw jigin ka hadamadenw lajarabi de. Yala mɔgɔ min bɛ sɔn Ala ta ma, mɔgɔ min tɛ sɔn, mɔgɔ min bɛ dabali ye k'a to, i bɛ mɔgɔ min t'a to ye, anw cira o de kama. U fula t'i lakala bara fo fula b'a f'u ye innama nahnu fitinatu. Ala ye dabali di an ma k'an ka mɔgɔw lakala n'a ye, k'an kɛ fitinɛ ni lajarabi de ye mɔgɔw ye. Fala takfuru, kana kafira ni dabali kalali ye dɛ. Wa nin fana ye mun yira n na, an ko dabali kalamɔgɔ ye kafiri ye. Bon sisan nin yɔrɔ fana y'a yira n na, e min fana taara dabali kala ye kafiri ye, e min fana taara dabali kala dabali kalamɔgɔw bolo, Ala y'e fana ka kafiriya fɔ yan. Nin y'a yira n na sisan dabali ka mɔgɔw lakala la kafiriya, i ka taa kala fana ye kafiri ye. Malika fana filɛ o de fɔ. Donc nin y'a yira n na fana ko ja Ala bɛ fɛn dɔ haramuya ka mɔgɔw lajarabi n'a ye. Ala y'a ɲɔgɔnna kɛ yahudiyaw la. Tuma min Ala ko yahudiyaw ma k'u ka juma bonya ka bato kɛ juma kɔnɔ, yahudiyaw banna ka juma bonya ka bato kɛ, u banna ka juma bonya, u ye sibiri de ta k'olu bɛ sibiri de bonya, olu b'u ka bato kɛ sibiri de kɔnɔ. Tuma min u y'o kɛ, Ala y'u lajarabi sibiri don, parce que olu ye mɔnnikɛlaw de ye, u bɛ ba danga de la, u bɛ jɛgɛ de mɔ mina ka balo n'a ye. Mais tuma min yɛrɛ taara sibiridon ta k'olu b'o de bonya, sibiridon k'olu tɛ baara kɛ, Ala y'u lajarabi. Ala y'a kɛ sibiridon, sibiridon jɛgɛ bɛ na fo a bɛ yanga ji kan. Mais parce que sibiri baara haramuyalen b'u bolo, kana baara kɛ a kɔnɔ. Don min tɛ baara kɛ don ye dɛ, sibiridon Ala bɛ jɛgɛ nati k'a yanga baji kan, jɛgɛ bɛ caya baji de kan fo a bɛ da ji kan. Bɛɛ ɲɛ b'a la. Mais don min tɛ samedi ye, sibiri ye, u bɛ baara kɛ don min u tɛ jɛgɛ ye. Ala y'u lajarabi ni lajarabi, mais a ma ku olu la. U ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ ka taa Ala ka haramu ma. Min ye jumadon, u bɛ t'u ka jɛgɛminafɛnw bila ji kan. Min ye ala karidon, u bɛ taa u ka jɛgɛminafɛnw ta. I b'a sɔrɔ u b'a sɔrɔ samedi sibiri jɛgɛ denn'u la k'u fa. Dumasi kari dɔw bɛ t'u ta. Ayiwa, u b'a fɔ ko anw ma mɔni kɛ samedi don dɛ, ko juma anw y'u bila yen, an taar'u ta kari. Tuma min u ye nin kɛ, karamɔgɔw dɔ wulila k'u waaju k'a ye nin to ye dɛ, nin ye fɛɛrɛ de ka taa Ala ka haramu ma. Ko tuma min ma waajuli min na, Ala y'u yɛlɛma k'u kɛ ngɔn ye. Ala y'u yɛlɛma k'u kɛ ngɔn ye. Bon mɔgɔ ka nin dɔn, ko dɔ bɛ yen Ala b'a haramuya, mais a b'e lajarabi n'a ye. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan ɲɔgɔnna ye sɛbɛw sɔrɔ. Tuma min sɛbɛw ye naamu finiw ta, Ala ko ni mɔgɔ min ye naamu fini ta, a ko min ye kungo kɔnɔ sogo, a fagali haramuyara aw ma. Tuma min kungo kɔnɔ sogo fagali haramuyara sɛbɛw ma, naamu fini b'o la, Ala y'u lajarabi. Kungo kɔnɔ sogo bɛ n'o kɔrɔ tanaluhu aydikum rimahukum. Sogow dɔ bɛ yen, kungo kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen, a bɛ tɛmɛ i kɛrɛfɛ ta, i bolo bɛ se ka minɛ. A dɔw bɛ minnu bɛ pa sanfɛ, i y'i ka taman ta dɔrɔn i b'a sɔrɔ. Ala y'u lajarabi n'a ye ka naamu fini ta u la ka kungo kɔnɔ sogo faga. A haramuyara u bolo, Ala sagira k'a nɔgɔya u ye k'u lajarabi n'a ye, k'u isaye k'u lajɛ. Mais ciden ka sɛbɛw kɛra Ala ɲɛsiranyabagaw ye. U bolo bɛ mun sɔrɔ, tama bɛ mun sɔrɔ, olu ma se a ma. Olu ma kungo kɔnɔ fɛn faga ka naamu fini t'u la. Dajali fana ta filɛ, lajarabi de don. Ala bɛ dajali nati diɲɛ laban. Kafiri dɔ la, a sɛbɛnlen b'a ten kan ko kafiri dɔ yɛrɛ. Mais n'a ko sanji kana, sanji bɛ na. N'a ko sanji ka jɔ, sanji bɛ jɔ. N'a nana su ma, n'a ko i ka ɲɛnamaya, i bɛ ɲɛnamaya. A b'a fɔ ko arijanna b'a bolo, ko jahanaba b'a bolo. Mais kafiri de don. Ni Ala ye ninnu d'a ma mun na? Lajarabi. Jɔn k'i janto nin na k'a fɔ nin ko masina, ne b'a kɛ k'a kɛ, Ala t'a kɛ ka fɛn kɛ n na, ne b'a kɛ k'a kɛ, Ala b'a kɛ k'a diya n na, a ye fɛn ɲa ne ye, n b'a kɛ ka min kɛ, a b'a kɛ ka fɛn ɲɛnabɔ ne ye, o t'a yira ko a dagara dɛ. Parce que dɔw fana b'a jate minɛ de, aw bɛ morigana minnu fana lagosi, n'u olu k'u ma esu, ayiwa i tɛ sinɔgɔ. Ou bien anw y'a ye u ye dɔ ka baara yɛrɛ tiɲɛ, dɔ n'a bilala ɲɔgɔn na, yɔrɔnin kelen a y'a ka baara tiɲɛ, u y'a bɔ baara la. Ou bien yɔrɔnin kelen anw y'a ye ani dɔ kɛlɛla, o sara. Ou bien yɔrɔnin kelen a ye baara kɛ dɔ mɔgɔ dɔ ye, fantan tun dɔ ye, a ye nafolo sɔrɔ. Ninnu kana aw marasa k'u bɛ tiɲɛ la koyi. Ninnu kana marasa k'u ka baara dagalen don dɛ. Nin ye lajarabi de ye. O de filɛ yan, nin ye lajarabi de ye. Ala y'o ɲɔgɔnna de kɛ malikew ye. U bɛ mɔgɔw lakalan dabali la, mais u t'u kalan abada. U yɛrɛ b'a f'u ye dɛ, an kana, anw ye fitina de ye dɛ, Ala y'an kɛ lajarabi ni fitina de mɔgɔw ye, kana kafiriya ka dabali kalan. Donc an k'an janto ninnu na k'a fɔ nin baara ɲana karisa bolo, ou bien ni karisa ye fɛn dila ni nin baara, ou bien nin baara diyara karisa la, nin kana aw marasa ko a bɛ ko ɲuman kan dɛ. Ala bɛ ko dɔ haramuya i bolo, a b'a kɛ ka a b'a nɔgɔya i ye fana, o ye de k'i fitina, k'i lajarabi, isidiraju de don. Donc an k'an janto nin yɔrɔnin la kosɛbɛ. Nin de ye mɔgɔ caman mina. Dabalikɛla minnu bɛ jamana kɔnɔ, morigana minnu bɛ jamana in kɔnɔ, tiɲɛnikɛla minnu bɛ jamana in kɔnɔ, u b'a fɔ dɔw ma maabaw, u b'a fɔ dɔw ma seku. N'i y'a ye u feereliw ma, nin yɔrɔ de b'u mina ko n'a y'a sɔrɔ Ala ka maaba tɛ, Ala ka mɔgɔ tɛ, mun na a bɛ min n'a ko min o bɛ kɛ, mun na n'a ko min tɛ kɛ o tɛ kɛ? O y'a yira Ala ka maaba de don. Ayi, fitina de b'a bolo, fitina de b'a bolo, lajarabi de don. A ɲɔgɔnna filɛ yɛrɛ malikɛw t'a la. An ka ninnu faamu. Fa yata'allamuna minhuma, ayiwa, sɛtanɛ ninnu, hadamaden ninnu, u bɛ fɛn kalan malika fila bolo, ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi. U bɛ dabali kalan malika fila bolo, dabali min n'u bɛ cɛ n'a ka muso fara ɲɔgɔn na n'a ye, k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni a ye. Bon, o dabali sugu fana, u b'a qualité fila de don: sarafu bɛ yen, atifu bɛ yen. Ka fɛn dɔ dilan, i y'a dɔn mun ye wa? Furuɲɔgɔnma fila, u ka di ɲɔgɔn ye, u kanu bɛ ɲɔgɔn na, ka dabali dɔ kɛ furu ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, muso in k'i ba cɛ ma, ou bien cɛ k'i ba muso ma k'a bila. O dabali sugu, hadamadenw tun b'o kalan malika fila bolo, dabali min n'u bɛ cɛ ni muso fara ɲɔgɔn na, k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'a ye. Ayiwa, n balimaw, dabali mɔgɔ min fana bɛ dabali kɛ ka furuɲɔgɔnma fila fara n'i ka dabali ye sɛtanɛ fana ka jama la, e ka jugu ni sɛtanɛ ka jama tɔ bɛɛ, parce que a nana hadisa sahalen kɔnɔ, sahih Muslimu kɔnɔ, ciden ko sɛtanɛ bɛ taa a ka sigilan bila baji kan, a bɛ sigi. Ayiwa, a b'a fɔ a ka jama ma: a ye taa tiɲɛli kɛ. N'aw nana ni mɔgɔ min tiɲɛli bonyana, ne yɛrɛ b'i minɛ k'i embrasser, n bɛ cadeau d'i ma. Sɛtanɛ ka mɔgɔw bɛ taa tiɲɛli kɛ. N'u nana, ayiwa, dɔw b'a fɔ: ne taara karisa, a tɛ foyi la, sigilen, n y'a bila, n ye a marasa, n tora ka fili, n tora ka nɛgɛ fo a ye dɔlɔ min. Dɔw b'a fɔ: ne taara karisa, n y'a sigilen sɔrɔ, n y'a bila Ala sɔsɔ fo a ye mɔgɔ faga. Bɛɛ b'i ta fɔ. Sɛtanɛ b'a f'u ma: aw ma foyi kɛ. Dɔ bɛ na, a b'a fɔ sɛtanɛ ma: ne taara karisa ni karisa, n y'a sɔrɔ a n'a ka musow ka di, u sigilen don, u bɛ baro kɛ, n ma wuli, n b'a kɛ k'u lasu ɲɔgɔn na, k'u lasu ɲɔgɔn na, fo a ye muso bila, n y'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. Sɛtanɛ b'a minɛ k'a embrasser, a bɛ cadeau ta k'a d'a ma. Tiɲɛni t'a bɔ dɛ. Mɔgɔ minnu ka baara ye ninnu ye jamana kɔnɔ, ni muso min, ewa, cɛ b'a fɛ ka filanan fara kan, ou bien sabanan, ou bien b'a fɛ ka naaninan ta, o mori suguw b'o ye, a dɔw bɛ a somaw bɛ, u bɛ taa ko n cɛ b'a fɛ ka muso wɛrɛ nati, fɛɛrɛ kɛ muso in n'a bɛ ban ma cogo min n'a tɛ na, e fana b'o o kɛ. Nin ye kafiriya de ye, nin ye fulankafoya de ye, nin ye dabali de ye. Donc dabali nin dabali sugu, Ala yɛrɛ ya aw ta tɔgɔ ma k'a fɔ kuranna kɔnɔ, min y'a yira ko a ka jugu. Mɔgɔ min t'a ye de ka furuɲɔgɔnma fila fura ka bɔ ɲɔgɔn na, k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ka dabali ye, i bɛ kafiriya la dɛ. Ayiwa, i bɛ dabali cogoya jugu de b'i bolo nin ye. Ayiwa, a cogoya dɔ bɛ yen, u b'a fɔ atifu, o ye de ka fɛn dɔ dila ka mɔgɔw ka kanu don ɲɔgɔn dusukun na. Karisa, ne b'a fɛ, ayiwa, karisa a kanu bɛ ne fɛ, ne b'a kanu, mais ale tɛ ne fɛ, ne fɛɛrɛ kɛ i ka baara dɔ kɛ, a bɛ se k'i kanu cogo min. Ou bien muso ka taa, ayiwa, dabalikɛla ma, morigana ma: ayiwa, ne cɛ tɛ n fɛ kosɛbɛ, fɛn dɔ dila n ye ni n cɛ bɛ se k'i kanu. A dɔw fana, cɛ bɛ taa muso dɔ, n b'a fɛ ka furu, mais muso in ma sɔn, a banna ne la, fɛn dɔ dila n ye ni muso in bɛ se k'i kanu. U b'a fɔ nin ma sihirul atif, ka mɔgɔ dɔ kanu don mɔgɔ dɔ la. Ayiwa, nin dɔw fana, dabalikɛlaw bɛ nin dɔw dila fo a bɛ kɛ a dɔw ma hakili tiɲɛ ye. I ye dabali kɛ pour ka mɔgɔ min kanu, e laban bɛ kɛ dɛ ni o tigilamɔgɔ yɛrɛ de tɛ e ɲɛ kɔrɔ, i tɛ se ka sigi, i tɛ se ka da, i tɛ se ka foyi kɛ, fo a tigi ka k'i ɲɛ kɔrɔ de, a tɛ se ka bɔ i ɲɛ kɔrɔ. Dabali in bɛ se degré ma fo a bɛ k'i ma hakili tiɲɛ ye, o tigi tɛ se ka bɔ i ɲɛ kɔrɔ. Ni muso de don N'u y'a i da i dabali k'a kanu don i dusukun kɔnɔ, a dɔw bɛ bonya i dusukun kɔnɔ fo a bɛ k'i ma komi fa. I tɛ se ka ɲa de abada n'i ɲa tɛ muso in na. N'u y'a kɛ muso de la, a dɔw bɛ k'i ma komi fa de. N'i ma cɛ in de ye, e hakili tɛ se ka sigi abada. U b'a fɔ nin ma atifu. Ciden ko nin de ma ko tiwala. N'a ko inna ra inna ruqa wa tamayima wa tiwalatun shiriku. Ciden ko saleli minnu tɛ sariya la ani sɛbɛndilenw ani tiwala, ciden ko ninnu ye siriku de. Sɛbɛnw ko a ma saloli min tɛ sariya la, an b'o dɔn. K'a fɔ sɛbɛn fana ye fulankafo ye, an b'o dɔn. Mais tiwala ye mun ye? Ciden ko tiwala ye fɛn dɔ de ye n'u b'a kɛ k'a dila pour cɛ na a muso ka ɲɔgɔn kanu. Donc nin dabali qualité fila min bɛ filɛ nin ye, a bɛ dabali, a bɛ kɛbaga ye kafiri ye, a bɛ kɛbaga ye musiriki ye. Mɔgɔ min bɛ dabali kɛ ka furuɲɔgɔnma fila fara de ye wa, i ye kafiri ye, musiriki ye. Mɔgɔ min bɛ dabali kɛ fana ko furuɲɔgɔnma kanu, furuɲɔgɔnma fila u ka ɲɔgɔn kanu de, i ye kafiri ye, musiriki ye. O dɔnna nin aya fana kɔnɔ. Wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Mais Ala ko dabalikɛla ninnu, u ka dabali, u tɛ se ka mɔgɔ si fana tɔɔrɔ ni u ka dabali ye ni Ala de ma jɛn n'a ye. Dabali bɛɛ de hakika dɔ dɛ. An y'a fɔ cogo min, cogoya fila de don: sihirul hakiki wa sihiru taghyili. Dabali bɛɛ, mais a dabali cogo fila in bɛɛ, a si tɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ ni Ala de ma jɛn n'a ye. A bɛ Ala ka latigɛ de kɔnɔ dɛ. Ni Ala jɛnna n'a ye, ni dabali min kɛra, a b'i sɔrɔ. Ni Ala ma latigɛ, dabalikɛla b'a ka dabali kɛ, a bɛ dɛsɛ e la cɔ, a ka dabali t'i sɔrɔ. Donc o la, o bɛ yen. Mais hadamaden ja fana kana wuli. I ka sɛnbɛ Ala la, i k'i jigi da Ala la. Ala y'o fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ: innahu laysa sultanuhu ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluna, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Ala ko sira tɛ setanɛ bolo ka taa mɔgɔ ma. Mɔgɔ o mɔgɔ ni a b'a ko, mɔgɔ o mɔgɔ ye mumini ye, i b'i ka ko da Ala kan. Ala ko sira tɛ setanɛ bolo ka taa e ma. A ko setanɛ ka sira bɛ mɔgɔw de kan, mɔgɔ minnu yɛrɛ ye setanɛ k'u ka bisiɲɔgɔn ye ani n'u ye setanɛ fara Ala kan. Setanɛ yɛrɛ ka sira bɛ ka taa o de ma. Mais mumini Ala ɲɛsiranyabaga, e k'i hakili sigi, i ka ko da Ala kan. Dabalikɛlaw tɛ se ka foyi k'i la ni Ala ma jɛ ni min ye. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Ayiwa, Ala y'a yira fana, a ko dabali kalanbagaw, a ko u b'a kɛ ka fɛn kalan min n'a b'u tɔɔrɔ de, nafa si t'a la. Minnu ye u yɛrɛ kɛ turabu karamɔgɔw fana ye jamana in kɔnɔ, mɔgɔw dɔw bɛ yen k'olu ye turabu karamɔgɔw ye, a tɛ foyi kalan mɔgɔ la, lajɛli ni dabali tɛ. Min bɛ mɔgɔw lakalala, ale kafiri. Min bɛ taa kala fɛ, o tigi fana ye kafiri ye. Ayiwa, Ala ko a tigi tɛ se, a tigi b'a kɛ ka min kalan, a ko a b'a kɛ ka min kalan turabu ni ani ayiwa kolonnanfiliw na ani dabali na, Ala ko i b'a kɛ ka fɛn de kalan min i tɔɔrɔ b'a la, i ka nafa si t'a la. I ka tɔɔrɔ de b'a la, i ka nafa si t'a la. Dabali kalanbaga b'a kɛ ka tɔɔrɔ simple de kalan. Min bɛ katimu kalan na o, min bɛ alɛsiraru de kalan karamɔgɔw bolo o, min bɛ ɛwa moriganaya de kalan karamɔgɔw bolo o, Ala ko i b'a kɛ ka min kalan, i ka tɔɔrɔ min b'i tɔɔrɔ de, i b'a kɛ k'o de kalan, nafa si t'a la. Dabali kalan ni tɔɔrɔ tɛ, nafa t'a la. Laɲini ye o de. Walakadi alimu, yahudiyaw yɛrɛ y'a dɔn, lamana starahu ma lahu fil akhirati min khalaqi. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dabali de suganti i yɛrɛ ye, ka dabali kanu k'a k'i ka baara ye, yahudiyaw yɛrɛ y'a dɔn ko ni mɔgɔ o mɔgɔ y'o kɛ, ko nin yɔrɔ tɛ lahara. Donc nin fana ye dabalikɛla ka kafiriya yira k'a fɔ ja ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dabali de k'i ka baara ye, o de sugantiya i yɛrɛ ye, i ye dabali baara de kanu yɛrɛ ye, ka sugantiya yɛrɛ ye k'a k'i ka baara ye. Ala ko yahudiya minnu yɛrɛ tun b'a ka dɛ, olu yɛrɛ tun b'a dɔn ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye dabali k'i ka baara ye, ko nin yɔrɔ tɛ lahara. Nin yɔrɔ tɛ mɔgɔ min fana ye lahara, o ye kafiri musiriki dɛ. N'i kɛra kafiri yɛrɛ, i kɛra musiriki ye, nin yɔrɔ tɛ ye lahara. Donc aya kɔnɔ ya, dabalikɛla kafiriya filɛ ka fɔ yan fana aya kelen in kɔnɔ: lamana sarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bisa ma saraw bihi anfusahum. Ala ko fɛn tiɲɛna dɛ, olu ye min sugantiya u yɛrɛ ye, u ye fɛn juguma dɔ sugantiya yɛrɛ ye. Law kanu yalamun, n'u tun y'a dɔn nin ye kojugu ye, u t'a kɛ. Minnu ye dabali suganti u yɛrɛ ka dabali kanu yɛrɛ ka baara kɛ, tiɲɛni min b'a la, bɔnɛ min b'a la, ni tɔɲɔ don, u t'o kɛ. Ah, donc nin y'a yira n balimaw ko dabali ko jugu belebeleba de don. O de y'a tuma min ciden ye hadisa dɔ nati k'a fɔ ijtanibu sab'al mubiqat, hadisa dɔ la ciden ko ko wolonfila bɛ yen, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi ma, a ka yɛrɛ mabɔ u ma. U bɛ hadamaden, u b'i yɛrɛ halaki k'i ka diinɛ halaki i bolo. O ko wolonfila mako bɛ kelen de la ala ala ciden y'a fɔlɔ kɛ shirikun billahi, a y'a filanan kɛ wa sihiru, dabali ka filanan fara ala kan, filankafoya, musirikiya, a bɛ hadamaden halaki, a b'i ka diinɛ halaki. Dabali fana, ka kɛ dabalikɛla ye, a b'i halaki de k'i ka diinɛ halaki. Mɔgɔ k'a yɛrɛ kɔlɔsi dabali ma dɛ. Awa, dabalikɛla ka sariya majahabuw bolo, dabalikɛla ka sariya bɛɛ bolo kafiri de don kuranɛ ayaw sababu la. Dabalikɛla ye kafiri de ye kuranɛ ayaw sababu la. Bon, ni kafiri de don, an b'a ɲini a fɛ a ka tuubi. N'a tuubi, tuubi b'a nafa ni ala cɛ, mais a ka kiiri diɲɛ kɔnɔ, an b'a faga de. Ni dabalikɛla bɛ dabaliw, a ka dabali n'a b'a kɛ ka jinna tɔgɔ ni sɛtanɛ tɔgɔ ani n'a ni sɛtanɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dabali kɛ, dɔnnikɛbaga si ma ɲɔgɔn sɔsɔ a ka kafiriya la. Majahabi naani sɔsɔli t'u ni ɲɔgɔn cɛ a tigi ka kafiriya la. Min ka dabali bɛ kɛ ni sɛtanɛ baaraw de ye ani kilisiw, dɔnnikɛbagaw ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin ka kafira n'a ka musirikiya la. Dɔnnikɛbagaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ dabalikɛla min ka kafira n'a ka musirikiya la, o ye de min ka dabali, ale bɛ dabali kɛ ni furaw de ye, furamugu a b'o de d'i ma, ou bien furakisɛw, ale bɛ o de d'i ma. Ale ka dabali sugu ye o de ye, ale b'a bɔ furaw de la k'a d'i ma. Sɔsɔli nana nin de ka kafira la imamuna Safi bolo. A ko nin b'a kɛ ka haramu kɛ, mais nin ka dabali t'a kafiriya. Sɔsɔli bɛ de min ka dabali bɛ kɛ ni furaw de, sɔsɔli bɛ e ka kafiriya la dɔnnikɛbaaw bolo. Ni dabalikɛla ka dabali bɛ kɛ ni kirisiw ni fɛnw ye, e ye kafiri de ye. Ayiwa, a dabalikɛla fila in bɛɛ, sɔsɔli bɛ min kafiriya la o, sɔsɔli tɛ min kafiriya la o, aw fila bɛɛ ka kiiri ye silamɛya sariya la, n'a sɔrɔla a ka faga de. Dabalikɛla sariya silamɛya sariya la, n'a sɔrɔla a ka faga de. Ciden ko haddu sahiru daribuhu bisayif, ko dabalikɛla ka haddu ye mun ye, a ka sariya ye mun ye? Ko a ka gosi ni bamuru ye. Daribatu bisayfi, o nana hadisa na cogo dɔ la, k'a bugɔ ni bamuru ye ka faga. Dabalikɛla sariya ye o de ye. Ahmad bin Hanbali ko ka dabalikɛla faga, ko a sabatira seba saba bolo. Umaru bin Khattabi tile la, o y'a sɔrɔ a bɛ kalifaya la, a ye letiri sɛbɛn ka taa Aba Musa Lasari ma k'a to Kufa. O de y'a to Aba Musa de ye gɔvɛrɛnɛri ye. Umaru ye letiri sɛbɛn ka taa a ma k'a fɔ n'a ye dabalikɛla sɔrɔ, a y'a faga. Aba Musa ko letiri sere olu ma k'olu ye dabalikɛla faga, dabalikɛla saba k'u ye olu faga. Dabalikɛla fagali sabatira Umaru bolo. Dabalikɛla k'a faga, a sabatira ciden ka furumuso bɔrɔ Hafsata. Ciden ka furumuso Hafsata, a ka jɔnmuso dɔ tun b'a bolo, jɔnmuso y'a dabali, Hafsata y'a faga. Dabalikɛla fagali sabatira Jundabi bolo. N ye Jundabi min fɔ, min bɔra mɔgɔw bɛ koori mɔgɔ la, a b'a kɛ ka denmisɛnnin cɛ tigɛ ni bamuru ye, n'a ko a ka wuli, a bɛ wuli. Jama koorilen b'a la, u bɛ kabako ko a b'a kɛ ka mɔgɔ faga k'a kunu. Jundabi taara a ka so kɔnɔ, a taara a ka bamuru ta ka na ka jama cɛ ci ka taa ka cɛ kan tigɛ ka bɔ a la. A ye cɛ su dalen to yen. A ko n'a bɛ se ka su ɲɛnama, a k'a yɛrɛ ɲɛnamaya fɔlɔ. Mɔgɔ bɛ setanɛ baara ni filankafoya la, a bɛ jɔ k'o de lajɛ. Donc dabalikɛla fagalen a sabatira nin seba saba bolo. Donc dabalikɛla fana n'a minɛna dabali la, n'a ko a tuubira, a ka tuubi b'a ni ala cɛ. Ni min ye fagali in kɔni, o tɛ wuli ka bɔ a kan dɛ. Majahabi min yɛrɛ bɛ nin kan, o ye Maliki ka majahabi ye, kuma sahalen y'o de ye fana. A ko dabalikɛla n'an y'a minɛ, hali n'a ko n tuubira de, n ye dabali bila, a ko a ka tuubi b'a ni ala cɛ, mais diɲɛ ka kiiriw la, an t'a to ɲɛnamaya la, ko an b'a faga de. Ko parce que dabali tɛ kɛ mɔgɔ ɲana koyi, dabali bɛ kɛ dibi de la. Ale bɛ se k'a fɔ aw ɲɛ ko n tuubira, n'a bɔra n kɔrɔ, a bɛ se ka taa mɔgɔ dɔ dabali. Ayiwa, imamuna Maliki ani majahabi ninnu kuma sahalen. Dabalikɛla, hali n'a tubira, a ka tubu b'a ni Ala cɛ. Mais diɲɛ kiiriw la, ni silamɛya sariya kɔni y'a sɔrɔ, an b'a faga de. Sariya ye o de ye, a bɛ faga de. Donc an bɛ Ala deli min ye jamana in ye, anw ka jamanaw kɔnɔna la fana, nin ko sugu, ayiwa, u ye jamana fa dɛ. Nin ko sugu ka ca jamanaw kɔnɔ kosɛbɛ, ko jugu belebelebaw de don. Ayiwa, silamɛ sariya jamana in, anw filɛ ka kɛlɛ kɛ fɛn caman nɔfɛ. N'a y'a sɔrɔ an bɛ silamɛya hakika yɛrɛ dɔn, fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan ka kɛlɛ jamana in kɔnɔ, nin fulankafoya ani nin dabali, bɛɛ kan ka ninnu de kɛlɛ fɔlɔ. Karamɔgɔ bɛɛ kan ka jɔ ka min kɛlɛ jamana kɔnɔ, ɲa ka sɔrɔ a la, o ye fulankafoya de ka kɛlɛ, Ala kelen pewu ka bato, ani nin dabali ninnu bɛ interdit ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min. Ɛ, hali ni silamɛya sariya nana, n'an ye fanga sɔrɔ, ni silamɛya sariya nana, mɔgɔ caman ɲana, sariya bɛ taa damina mɔgɔ fagalaw de la, ni sunyalikɛlaw ani jɛnɛyakɛlaw ani dɔlɔminnaw. Silamɛya sariya t'a damina ninnu na. Ni silamɛya sariya ye fanga sɔrɔ, a b'a damina mɔgɔ minnu na fɔlɔ ka olu réguler, olu kana y'an cɛ la fɔlɔ, o ye musirikuw de ye ani dabalikɛlaw. Silamɛ sariya b'a daminɛ olu de ta la fɔlɔ. Ninnu ka jugu ni dɔlɔminna ye, u ka jugu mɔgɔ fagalaw ye, u ka jugu jɛnɛyakɛlaw ye, u ka jugu gorojiginniw ye, u ka jugu dɔrɔgutalaw ye. Musirikiya, musiriki minnu bɛ jamana in kɔnɔ, dabalikɛla ni morigana minnu bɛ jamana kɔnɔ, ninnu ka jugu dɔlɔminna ye, u ka jugu mɔgɔ fagala ye. Dabali ka jugu mɔgɔ faga ye koyi. E m'a ye, hali hadisa la, tuma min ciden ni 7 fɔ, a ko shirikun billahi wa sihiru wa qatl nafs. A ye fulankafoya de fɔ, o kɔfɛ ka na dabali la. Dabali ye kafiriya, dabali ye fulankafoya la, a ka jugu ni mɔgɔ faga ye dɛ. Donc musirikuw de ka jugu jamana kɔnɔ ka tɛmɛ hali mɔgɔ fagalaw kan. O de y'a to n'u ko daruriyatil khams, ko silamɛya sariya nana ka fɛn duuru min kɔlɔsi k'u tanga, a fɔlɔ ye mun ye? A diin. Daruriyatil khams fɔlɔ ye diina de. Ni silamɛya sariya sabatira jamana kɔnɔ, silamɛya sariya bɛ hakɛ fɔlɔ min ɲini ka sabati dugukolo kan, o ye diina de ye fɔlɔ. Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Silamɛya sariya bɛ nin baara fɔlɔ de, a b'a ɲɛsin nin baara fɔlɔ fɔlɔ de ma. Musirikiw, bidiyamɔgɔw, dabalikɛlaw, feere bɛ tigɛ ninnu na cogo min, ninnu bɛ bɔ an sen na cogo min, silamɛya sariya b'a daminɛ ninnu de la. Ni ninnu ta ɲɛnabɔra de, wala an bɛ taa mɔgɔ fagalaw ni dɔlɔminnaw ni fɛn wɛrɛw la. Ala ka jamana kisi u tɔɔrɔ ma. Wattabaw, yahudaw tugura fɛn kɔ, ma tatluhu sayatin ala mulku Suleimana, setaniw fana tugura min kɔ Suleimana ka mara wagati la, ala ahadi mulki Suleiman. Yahudiyaw, tuma min u ye Ala ka kitabu fili, parce que hadamaden, Dramani Sɛdi y'o de fɔ a ka tafsiri kɔnɔ, n'i ma Ala bato dɔrɔn, i bɛ fɛn wɛrɛ bato. Hadamaden tɛ se ka to ten koyi. Ala y'i da min kama, k'i ɲamara ni min ye, n'i m'o kɛ dɔrɔn, i b'a tana kɛ. Ni hadamaden ma Ala kelen pewu bato, i bɛ fɛn wɛrɛ bato, ou bien i bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan. I lankolon tɛ se ka to. N'i ma tiɲɛ ta, i bɛ nkalon ta. Ni nafolo b'i bolo, n'i ma nafagati k'a don Ala ka sira la dɔrɔn, i b'a nafagati k'a don setanɛ ka sira la, sika t'a la. N'i kɔni tɛ kelen na, i bɛ kelen de la. O tuma min yahudiyaw, Ala ka kitabu min dira u ma, u y'o fili u kɔfɛ, u taara juman ta? U taara nkalon ni dabali ta. Tuma min ye kitabu to yen, u taara dabali ta, u taara nkalon ta. Ala ko wattabaw ma tatlu sayatin ala mulki Suleiman. U tugura fɛn kɔ, setaniw fana tugura min kɔ Sulemana ka mara wagati la, dabali minnu tun bɛ setaniw fana bolo, n'u tugura o dabali ninnu kɔ, n'u tun b'u kɛ Sulemana ka mara wagati la, awa, yahudaw fana tugura o dabaliw de kɔ. O ma kafara Suleiman, Sulemana ma kafiriya dɛ. Setaniw tugura dabali minnu kɔ, n'u tun bɛ baara kɛ n'u ye Sulemana tile la, a ka mara wagati la, Sulemana ka baaraw tɛ dɛ. Wayi, ni dabali kɔni, ka baara kɛ ni dabali kɔni ye kafiriya de don. Sulemani ma baara kɛ ni dabali abada. Sulemana tɛ kafiri ye. O ma kafara Suleiman, Sulemana ma kafiriya dɛ. Sulemana ma baara kɛ ni dabali ye, a tɛ dabali dɔn, ale ma kafiriya. Walakinna sayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Nin sɛtani ninnu de kɛra kafiriw ye tuma min tun bɛ mɔgɔw ladɔnniya dabali la. Balima, dabali, u b'a fɔ ale de ma ko kɔrɔtɛ. U ko a ma sihiri mun na? Parce que a bɛ kɛ dogo de la, a bɛ kɛ dogo de la ni mɔgɔ tɛ bɔ a kalama. Arabukan na, u b'a fɔ fɛn dogolen de la ko sihiri. E m'a ye, min ye su laban, a welela ko sahar, su laban. Mun na? Ko minnu bɛ kɛ a kɔnɔ, u bɛ dogo de. Ko minnu bɛ kɛ su laban in na, o bɛ dogo de. Mun na a sahur, dumuni min bɛ dun su laban na, ko sahur? Parce que a bɛ dun wagati min, sufɛla de don, a bɛ dogo de. Fa kullu shay khafiya sababuhu yusamma sihira. Fɛn o fɛn n'a ka sababu dogolen don, arabukan na u b'a fɔ a ma ko sihira, ko dabali. Wa amma fi sharai, mais sariya la, dabali ye min ye, fa innahu yankasimu la qismayni. An ka silamɛya sariya la, ni sariya ko dabali, dabali bɛ tila ka taa tila yɔrɔma fila. A sihirul haqiqi, dabali dɔ bɛ yen, o ye haqiqa de ye, sɛtanɛ baara dɔ de, mais tiɲɛ don, u b'a kɛ mɔgɔ la. A bɛ se ka, u bɛ se ka dabali dɔ k'i la, a b'i faga. A bɛ se ka fa don i la. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la fana k'i tulo gɛrɛ, i tɛ fɛn mɛn. Dabali bɛ se ka k'i la k'i ɲɛ fiɲɛ. Dabali bɛ se ka k'i la k'i kɛ k'a kɛ komi fɛn dɔ i b'a kɛ k'a kɛ k'a sɔrɔ i t'a kɛ. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la ni man di dusukun ye, k'i dabali ni dusukun b'a a kanu diyagoya. Dabali dɔ bɛ se ka k'i la, i bɛ min kanu, k'a nege bɔ i la. U b'a fɔ nin ma sihirul haqiqi. Nin bɛɛ bon, cogoya filanan, a sihiru taghyili, alqumar, alqumar. U b'a fɔ sihiru taghyili, sɛtanɛ baaraw de dɔrɔn. U bɛ fɛn dɔ de k'i ɲɛw la, ka fɛn dɔ k'i farikolo la, fɛn dɔ bɛ k'i ɲɛ kɔrɔ cogoya dɔ la k'a sɔrɔ a t'o cogo la. O dabali sugu, u b'o k'i ɲɛ de la. U b'a fɔ sihiru taghyili o bɛ alqumar, alqumar, u b'o o dilan. O ye qualité filanan. O de tun bɛ Firawuna ka dabalikɛla bolo. Saharu ayuna nasi wa sarhabuhum wa jaw bi sihri ajin. Aya wɛrɛ la, ayiwa, yuqayyalu ilayhi, yuqayyalu ilayhi min sihrihim, ha. يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Voilà, yuqayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Ala k'u ka dabaliw kɛra Musa ɲɛ kɔrɔ komi a bɛ taama de, k'a sɔrɔ a tɛ taama. U b'a fɔ nin de ma sihiru taghyili. Mɔgɔw filɛ k'o de kɛ, ni dɔw b'a fɔ k'u b'u nɛn tigɛ, ou bien dɔw bɛ muru kɛ k'ale yɛrɛ a yɛrɛ sɔgɔ ko muru tɛ don ale la, ou bien dɔw b'a kɛ ko ale b'a kɛ ka don tasuma la mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ, ko tasuma, a b'a kɛ ka don tasuma la, tasuma ta jani. A ma don tasuma la dɛ, a kɛra aw de ɲɛ kɔrɔ komi a donna tasuma la, k'a sɔrɔ a ma don tasuma la. U b'a fɔ nin ma sihiru taghyili. A bɛ fɛn dɔ kɛ aw ɲɛ kɔrɔ ko a b'a kɛ ka tigɛ ka faga, k'a sɔrɔ a t'a kɛ ka tigɛ ka faga dɛ. A kɛra e de ɲɛ kɔrɔ komi a tigɛra. Donc junda bɛ delila ka na ɲɔgɔnna ma. U dabalikɛlaw, nka dɔw bɛ taa sugu la, u bɛ muru kɛ wa k'a k'i kɔnɔ la, ko bɛ ko kɔnɔfɔ muru bɛ kan bɔ, k'a sɔrɔ a t'a kɔnɔ la dɛ. Aw ɲɛw de dabalira, muru in kɛra komi a b'a kɔnɔ de kan, k'a sɔrɔ a tɛ kɔnɔ kan dɛ. Aw ɲɛ de dabalira, a kɛra komi aw ɲɛ kɔrɔ a bɛ kɔnɔ kan, k'a sɔrɔ a tɛ kɔnɔ kan. U b'a fɔ nin de ma sihiru taghyiri. Nin de ye dabali cogoya filanan ye. Nin tɛ hakika ye dɛ, nin ye sɛtanɛ baara de dɔrɔn k'a dilan k'a kɛ ɲɛw la, ani a dɔw yɛrɛ affaire de dɔrɔn n'u b'a dilan. Junda min ciden ka sɛba dɔ don, a delila ka na jama la don dɔ la, koorilen bɛ cɛ dɔ la, a b'a kɛ ka bamuru kɛ ka denmisɛnnin dɔ tigɛ. O kɔfɛ, a b'a fɔ denmisɛnninw ka wuli. A bɛ wuli, mɔgɔw bɛ kɔrɔ la, u bɛ kabako a la, ko e ka ko a b'a kɛ ka so faga de, ko e ka ɲɛnama. Ciden ka sɛba in nana, a ye jama in koorilen ye, a ye jama fara k'a kun don ka cɛ lajɛ, a b'a kɛ ka min kɛ. A ma kuma, a sagira ka taa a ka so k'a ka bamuru ta ka na. A ye jama cɛ ci, cɛ min b'a kɛ ka nin kɛ, a y'a kantigɛ ka bɔ a la. A ko n'a bɛ se ka su ɲɛnamaya, a k'a yɛrɛ ɲɛnamaya fɔlɔ. Mɔgɔ de bɛ sɛtanɛ baara kɛ, a bɛ kafira ni sɛtanɛ baara la, aw bɛ jɔ k'o de lajɛ ko a b'a kɛ ka su faga ka ɲɛ, mɔgɔ faga ka ɲɛnama. A k'a yɛrɛ ɲɛnamaya fɔlɔ. A y'a su dalen to yen. Donc ninnu ye dabalikɛla, sɛtanɛ baarakɛlaw de, u b'a fɔ olu de ma sihiru taghyili. Donc dabali ye nin qualité fila de ye. A ye ɲa yira n na yan fɔlɔ k'a fɔ ni mɔgɔ min ye, mɔgɔ mɔgɔ ye dabali kalan, dabali mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a la kalan mɔgɔw la, i ye kafiri de. Ala fule k'o fɔ aya kɔnɔ, a ko ma kafara Suleiman walakinna sayatina kafaru yuallimuna annasa sihira. Ala ko Suleiman ma kafiriya dɛ, a ko setani ninnu de kafiriya, n'u tun bɛ mɔgɔw lakala dabali la. Karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ ko a bɛ lesiraru de kalan mɔgɔ la, ka jinɛ tɔgɔ de kalan mɔgɔ la, ka kɔrɔtɛ ni dabali kalan mɔgɔ la, Ala de ko kafiri don. A filɛ aya kɔnɔ yan, Ala de ko kafiri don. O de y'a to ahali sunna wal jama b'a kɛ k'a fɔ, n'a b'a kɛ k'a fɔ aw ye jamana kɔnɔ ko mori gana ka alimamiya tɛ taa, ko mori gana ka alimamiya tɛ saha. A dalilu de filɛ nin ye dɛ, a dalilu de filɛ nin ye a bolo kuranna kɔnɔ. Dabalikɛla de don. Mori karamɔgɔ karamɔgɔ mori gana mori gana ni karamɔgɔba de don. Mɔgɔw bɛ taa moriya kalan a bolo, a b'aw kalan ɛwa jinɛ tɔgɔw la, k'aw kalan katimuw la. Kafiri de don. N'a kɛra alimami ye yɔrɔ min, kana sali a kɔfɛ. Ala de ko kafiri don. Ayiwa, n'a sara, a kana ko, a kana kasanke, salli kana k'a kan, mɔgɔ si kana dugawu kɛ ko Ala ka yafa ma. Ayiwa, an kana su don silama kaburusow la. An bɛ taa yɔrɔ dɔ de ɲini dɔrɔn ka taa a su don yen, an t'a su don silama kaburuso la. Nin ye kafiriya y'a fɔlɔ. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ mɔgɔw lakala dabali la a jamana in fana kɔnɔ, mɔgɔ minnu tun b'o baara sugu la, olu de ye karamɔgɔbaw ye. O jamana o dɔnni, o jamana ko dɔnni jamana don. Dɔnni sugu jumɛn b'o jamana kɔnɔ? Mɔgɔ min yɛrɛ Ala y'a ka kafiriya fɔ kuranna kɔnɔ ka jɛya, olu de ye mɔgɔbaw ye anw bolo. Lesirarutigi, gundotigiw, katimutigiw, mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ kalan katimu ni dabali ni kɔrɔtɛ la, olu de ye mɔgɔbaw ye anw bolo, olu de ye karamɔgɔbaw ye anw bolo. Ala bolo, Ala k'olu ye kafiriw ye. O ma unzila ala malakayini, ani setaniw b'a kɛ ka fɛn kalan mɔgɔw la fana min jiginna malikiya fila kan bi Babila. Malikiya fila in tun bɛ Babila. Babila, o ye dugu de, a bɛ Iraki, dugu de don, a bɛ Iraki de. Ala ye malikiya fila jigin o dugu in fana la k'o kɛ lajarabi ye, k'u fila kɛ lajarabi ye hadamadenw ye. Ala ye dabali d'u ma. Malika fila, Ala ye dabaliw d'u ma. Malika fila in tun bɛ Babila, Haruta wa Maruta. Malika dɔ in tɔgɔ de ye Haruta, malika dɔ in tɔgɔ de ye ko Maruta. O ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfuru. Ni malika fila fana, kɔrɔtɛ tun bɛ olu fana bolo n'u bɛ mɔgɔw lakala la, ni Ala ye olu kɛ lajarabi de ka taa danfɛnw ma. Bon, malika fila in t'i lakala kɔrɔtɛ la abada. O b'a f'u ye de ka da kan dɛ ko Ala ya anw ci, Ala ya anw jigin ka hadamadenw lajarabi de. Yala mɔgɔ min bɛ sɔn Ala ta ma, mɔgɔ min tɛ sɔn, mɔgɔ min bɛ dabali ye k'a to i bɛ, mɔgɔ min t'a to ye, anw cira o de kama. U fila t'i lakala abada fo fila b'a f'u ye innama nahnu fitnatu. Ala ye dabali di an ma k'an ka mɔgɔw lakala n'a ye, k'an kɛ fitinɛ ni lajarabi de ye mɔgɔw ye. Fala takfuru, kana kafira ni dabali kalali ye dɛ. Wa nin fana ye mun yira n na? An ko dabali kalamɔgɔ ye kafiri ye. Bon, sisan nin yɔrɔ fana y'a yira n na, e min fana taara dabali kalan ye kafiri ye. E min fana taara dabali kalan dabali kalamɔgɔw bolo, Ala ye fana ka kafiriya fɔ yan. Nin y'a yira n na sisan, dabali ka mɔgɔw lakala la kafiriya, i ka taa kalan fana ye kafiri ye. Malika fana filɛ o de fɔ. Donc nin y'a yira n na fana ko ja Ala bɛ fɛn dɔ haramuya ka mɔgɔw lajarabi n'a ye. Ala y'a ɲɔgɔnna kɛ yahudiyaw la tuma min Ala ko yahudiyaw ma k'u ka juma bonya, ka bato kɛ juma kɔnɔ. Yahudiyaw banna ka juma bonya, ka bato kɛ. U banna ka juma bonya, u ye sibiri de ta k'olu bɛ sibiri de bonya, olu b'u ka bato kɛ sibiri de kɔnɔ. Tuma min u y'o kɛ, Ala y'u